Bamakɔ lamini e cɛ fara muso ka denmisɛnnin ani babakɔrɔ mɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka fɔ i ye donba dɔ ye diɲɛ seligina ni musow ka tɔgɔla seli belebeleba n'o ye 8 mars ye bini don tɔw tɛ don kelen ye bɔgɔ min ye musolakaw ye o tuma ko bi y'u ka sɛgɛnnafiɲɛ bɔ ye ka hakili jagabɔ denw ladoncogo ɲuman cɛw ladoncogo ɲuman jamana ladoncogo ɲuman e yɛrɛ laban na 8 mars fête sa i bɛ ka tɛrɛmɛ cogo min na muso bɛ yɔrɔ an bɛ dɛ ayiwa n'i ma kɛ o da man di la dɛ ayiwa an ka taa Tarawele o tuma musow kelen ka fête tɛ bi ye maliden bɛɛ lajɛlen ka fête ye bi ye cɛlakaw bɛɛ lajɛlen ka fête ye bi ye ni musow bɛ ko mun na Tarawele o de ka di musow tɛ ko kɔlɔ man di bamananw ko ni minɛ k'a di muso ma k'a di den ma i ye maa saba sɔn n'i y'a mɛn ko du i b'a fɔ ko muso du o du kɔnɔ ko muso tɛ yen wara tɛ wele ko du Usaji Jawate a mɛnna a faamuna dugu o dugu la ko muso tɛ yen wara tɛ wele ko dugu jamana o jamana ko muso tɛ yen a tɛ wele ko jamana n'i ye na tobi ka nafɛnw bɛɛ lajɛlen k'a la ka ɲinɛ fɛnnin kelen kɔ n'o ye kwa ye muso bɛ ten ayiwa ni ɲinɛna muso kɔ i ka ko kɛra koba lankolon ye bɔgɔde an balakaw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn bɔgɔde u ye min kɛ o kuma k'u ni cɛw ni baraji k'an nadon bɔgɔ Tarawele ka hakili to an na bɔgɔ Tarawele k'an lamɔ bɔgɔ Tarawele an t'u sara sɔrɔ maa minnu fana b'an bolo n'o y'an muso ye sɛbɛnfɛnw ko ten mɛnɛ bɔgɔ Tarawele an k'u tɔpɔtɔ bɔgɔ Tarawele anw de y'an ka woroden tan bɔ k'u ɲini an jugu tɛ wa u k'an sago fana kɛ dɛ o ka fɔ ka fara muso ma ɲi dɔɔni b'an fana na dɛ an fana k'o fɔ ɲɔgɔn ye dɛ ayiwa cɛ caman bɛ yen u muso minɛcogo ma ɲi muso bɛ ba dɛbɛ ci Usaji Jawate muso bɛ gɛrɛntɛ o man kan musow la o man kan dɛ an k'o fɔ o ko nɔgɔ b'o la ka sabali ko cɛw ka juru juba dɔɔni bɔgɔ Tarawele ye bi donkan ye bi ye don belebeleba ye jɛ ka fɔ musolakaw bɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ seli la o tuma an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko bonne fête o tuma min ye madame Danbele Marie Simon Tarawele ka taa bila madame Boyite Araba Tarawele Araba Tarawele ale bɛ kɔlɔsi kan a bɛ tile bɛɛ baw ka bi ajadon ani kɔlɔsi ka kan bɔgɔ Tarawele o tuma muso bɛ jɛ ka fɔ kɔnɔ yan an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'u bonne fête bɛɛ lajɛlen minnu fana bɛ k'an lamɛn k'u bɛɛ lajɛlen bonne fête nin y'an donkan ye baara taabolo filɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ an bɛ Jakite bolo e ni ne tɛnkulen don ɲɔgɔn la min ye kunnafoni kɛmɛ ka da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔn e ko cogo di k'a fɔ Amedi y'a ka fiɲɛ bɔ an sɛbɛn o bɛ bɛn Bɔgɔ Jawate naamu ne ko bala cogo bɛ bɔgɔri ne bɛ n tigɛ don joona le pays fasiriba n'o ye Ibrahima Jite ye a ko journée internationale de la femme muso tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye bɔgɔ Tarawele bi y'o donba ye fasiriba ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bi ye musow ka seli ye bɔgɔ Tarawele musow ka don a bɛ ɲɛnamaya min ye Nations Unies ye bɔgɔ Tarawele ale kɛmɛ ka hakilina bɔ ko bin diɲɛ kɔnɔ o de ye musow ni cɛw u ka damakɛya min ye tigɛ di ɲɔgɔn ma ka diɲɛlatigɛ taabolo ɲuman kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i y'an ka jamana lajɛ jamana ɲɛmɔgɔw fana hakilina mun ta bɔgɔ Tarawele muso jɔyɔrɔ ye mun ye Mali kura ko o sinsinni na o tuma min ye an ka jamana taabolo kura fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ don in a ma sigi sen kan gansan bɔgɔri muso dɔw de y'u kana bɔ min kɔni ye sɛgɛn minnu kɛra ka ɲɛsiw ma bɔgɔ Tarawele u bɛ ka tilekɔrɔ baara minnu kɛ bɔgɔ Tarawele u bɛ ka min sɔrɔ u n'a man kan ɲani bɛ ka da kan bɔgɔ Tarawele muso kɔni kulela min ye nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔna la min ka yira k'a fɔ ko kɔfilɛ ka k'u la u ka hakɛya ka lajɛ bɔgɔ hinɛ ka k'u la u ka tɔpɔtɔ fasiriba ko n'i y'o waatiw lajɛ o tɛ bi ko ye bɔgɔri k'a daminɛ waatiw min ye Nations Unies ye ale ye kulekan ninnu lamɛn k'a yira k'a fɔ siga kɔni tɛ min na musow bɛ ka kuma minnu fɔ an b'a lamɛn an bɛ ŋaniya siri bɔgɔri min ye musow tɔgɔla don a sigili nana ni sen kan k'a sababu kɛ mun ye muso dɔw de sɛgɛnna fɔlɔ fasiriba ko min ye nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen mun fɔra bɔgɔ Tarawele i b'a ye k'a fɔ muso ale jɔyɔrɔ ka bon diɲɛ sigi kɔnɔna la bɔgɔ Tarawele musow kana kɛ denkɛrɛfɛ maa ye musow kana nimatɔrɔ musow kana fisi fasa kɛrɛfɛ bɔgɔ Tarawele janto ka kɛ musow la bɔgɔri min ye don ye a ma dabɔ ɲɛnajɛ kama a dabɔra sigi ka miiri tasi bila bɔgɔ Tarawele ni k'a ɲɛsin musow ka baara n'u ka kungilennaw ma ni ka tila k'a ɲɛsin du yiriwali ma fasiriba ko a ko min ye an ka jamana kɔnɔna ye a ko Mali ɲɛmaw ye mun ne ŋaniya bɔgɔ Tarawele Mali kura ko kuma mun bɛ Mali ɲɛmaw da kɔnɔ min ye Mali kura ye a ti sabati abada bɔgɔ Tarawele min ye musow ye n'u m'u jeniyɔrɔ fi a ko la min ye musow ye n'u ma wulikajɔ kɛ n'u m'u tigɛ di ɲɔgɔn ma
parce que ba ko min an ga jamana ye sigi ga fo be ka ke ka nyesho de ka jerejagulu nyeshin be muso ka hakilna sabatili ka warta rode ni bela jelen be baroda sigi ke ka nyesho de ma min ye jamana yi muso joro ye muye malikura kula muso ko nyefo nyonye muso ko bara waliya parce que ba ko muso ni dew ni dema yiri wali o ministre madame Wadije Efune Kulubali warta rode ale re wuli ga joke ningi chesri ni ko ina ka yira ka fo min forom mali nyemo fe kubo bato ba waliya parce que ba ko ako siga kon temina min an ga jamana ye bamancha walum be mali kon nala warta rode bela jilime kinina nga ona tawta ko mugunu te barafo bali min ye jamana lakana ko kelege cew lube torola warta rode kelege cew be ka seba soro min ye armée be ka yele puissance ka ako mamunu ye jugu ye warta rode ambe da ka snoko ka haklitu la warta rode sabu lude be ka on lakana na manga mama ko nyina bo muso ko warta rode min ko ni kelege cew munu be warta ku ka haklina ni tashi blabe ka nyeshuma warta rode u ka do me ka nyeshuma nga una tawota o kuma min u togola donye ko baroda tugu be kede baroda tigi kunye muye aka don ka fo ku bere baroda tigi ka don ka fo akinna mutara baro ka siga buluda jangu be siga waliya Sasiba ko ako siga kon temena bi tarata tle no yi 8 mars kalo kle sheki warta rode an ga jamana fantan nan bela jilen kono muso be bo ku yere yira fini don doron tere ni ma uniforme do ki ma 8 mars do tere ko bo kungolo la uniforme ko te 8 mars dabora di ngania mumbila jango min forom malikura joli koka muso jore ye muye e mami men nako kono e mami be ika daga dlanina e mami be ka jinimere fere ngania mumbila malikura joli kola kika boy ko fode o dron ne fora no te ka fini donc yanga walma ka dongene apolo balani o ma fode abalani so kene chawo be sigi o te 8 mars de o ye ni son jawra ye fasirba ko bon toro min ko mana bo bi kle sigi de mana ni ko da jema kloka tuna furi flani ye ay min bo le pays kono Ibrahima Jitei ale ka sebenindo Ibrahima Jitei ka fara le pays mo ga boje bate amu belaji le te ga do ni sebambe bo sebambe no ma ko le gido Segu Kulubali ni aga fasiri ye Segu ko mi je kulumi no na me bla anga blomba nona no e conseil national de la transition CND e ko uma wuliga jo sabatiwa wuliga jo kumbe kan yensi fami ma o de la jereba krengere mi ngoni no tala ka o yamare adi uma wasa mi CND kono mawi o gasu ko haglina di tabulo mi no be charte de la transition no be o yele mali ni ka o kofo ko ka ta se mi loi électorale ka ta se tabulo woro ma munum be poste de vice président de la république poste de vice-président de la transition o poste o be se ka bo amma cogo mina bawo ni ata ka laje na manya ka fo ala ka hina Elayi Ibrahim Bokar Keita la aga fanga sen koroma chele utu kalo do san 2020 ibaye ka fo mi ye bandawi ale tara wele ka bo foro kono ni kana ka chamanjara fanga jamana kundigi wa mami imla la ka danga la ko sugandi o de ko la ka bo tabulo mi me choraba la ko tabulo ni jamana ka hagil nan kuro ko no tetani yoy akoni asalo la ka bo fanga na ma wara munu no lu kon nana ujo ajoro colonel Asim Goita yi wani ataka laje o colonel Asim Goita ni aka gouverneur di SNT Mauma SNT Mau lu kon ye uka laje rekrengrele ni ka osigi singa o bola ka ke feru galo tle nani demeli san 2022 wani alaje fana o se fe ba ka fo mi hagil no yo tala ka jaga boka nyi femi ma o de charte de la transition yelema be se ka do akonna na chukomina gani ya ta cheni rala mi conseil national de la transition o sharia o fanga te abulo ka se ka yelema do charte de la transition na ga mi ye sharia abulo ni yu laja kata mi ye chama joro fanga nyama ba yo colonel Asim Goita yi sharia bi yamare dike ama ni ka wele nanzarakana ko pouvoir discrétionnaire mi ngoni mbe ajra ka fo mi ye charte aka yelema wa ayelemali abe taliga fami ge na fonda tulala chukumina ma manya ka fo banda ku sugandila kalota ani segi mi no mene o mure ku suga sumale me ka di ama o koni o be kunje ka beni martikalo nata tlemga ani duri wasa jamana kanato denga andona mi ye ni la jere ba kerengrele o sigila singa ya mora dile ko colonel Asim Goita fe sente mauma o sente mau bele jile ngoni teka korota ka jira ka fo mi ye charte la transition ya ka yelema wa koro akona ka fere kokura mi ye ahage ye ka bo mo keme ani mugani kelena ka ke keme ani binani ani wolowla ye wo fana bole goy mi ye gouvernement ye e ko fana tina chema bowa ka do fara o jama hage ka wasa mi
ye ministre muga ani duru ye to ka fara o fana hakɛ kan o faranga in bɛ taa sɔrɔ fɛn min fɛ minnu ye jɛrɛjɛkuluw ye politique tɔnw bɛ o la min ye association wɛrɛw ye olu bɛ o la minnu kɔni b'a fɛ ka don gouvernement kɔnɔ ka gouvernement n'o ye transition maaw ye k'u dɛmɛ u ka baara la wele bilanbiw bɛɛ lajɛlen ma o de b'a ye k'a fɔ i b'a ye k'a fɔ min ye cadre de la transition a fɔ cadre des partis politiques pour une transition réussie e m'a ye u ka kɛlɛ cɛnni u bolo nin de don farafalali min bɛ kɛlɛ sisan e m'a faamu bɛɛ bɛ k'i labɛn n bɛ min f'i ɲɛna Buwa ne y'o fɔ n bɛ segin o kan mɔgɔ mɔgɔ mana jɔ i ɲɛkɔrɔ ne ta ye jamana ko ye anw bɛ sa Mali ko dilan taa ka bɔ a kɛrɛfɛ nkalonfin fɛn fɛn tun bɛ mankanci la o mankancila ba de ye o sigila sen kan yamaruya dilen kɔ colonel Assimi Goïta fɛ CNT mɔɔw ma o CNT mɔɔw bɛɛ lajɛlen kɔni y'i tɛgɛ kɔrɔta k'a jira k'a fɔ min ye charte de la transition ye a ka yɛlɛma wa a kɔnɔ ka fɛɛrɛ ko kura min ye a hakɛ ye k'a bɔ mɔgɔ 121 na k'a kɛ 447 ye o fana bɔlen koyi min ye gouvernement ye e k'o fana tɛna cɛma bɔ wa ka dɔ fara o jama hakɛ kan waasa min ye ministre 25 ye dɔ ka fara o fana hakɛ kan o faranga in bɛ taa sɔrɔ fɛn min fɛ minnu ye jɛrɛjɛkuluw ye politique tɔnw bɛ o la min ye association wɛrɛw ye olu bɛ o la minnu kɔni b'a fɛ ka don gouvernement kɔnɔ ka gouvernement n'o ye transition maaw ye k'u dɛmɛ u ka baara la wele bilanbiw bɛɛ lajɛlen ma o de b'a ye k'a fɔ i b'a ye k'a fɔ min ye cadre de la transition a fɔ cadre des partis politiques pour une transition réussie e m'a ye u ka kɛlɛ cɛnni u bolo nin de don farafalali min bɛ kɛlɛ sisan e m'a faamu bɛɛ bɛ k'i labɛn n bɛ min f'i ɲɛna Buwa ne y'o fɔ n bɛ segin o kan mɔgɔ mɔgɔ mana jɔ i ɲɛkɔrɔ ne ta ye jamana ko ye anw bɛ sa Mali ko dilan taa ka bɔ a kɛrɛfɛ nkalonfin fɛn fɛn tun bɛ mankanci la o mankancila ba de maa minnu bɛ n'olu ma don yɔrɔ sɔrɔ olu ka se ka fara maaw kan gouvernement n'o ye transition ka gouvernement ye o bɛ se ka u dɛmɛ u ka baara la cogo min na waasa bɛlɛ k'a bɔ mɔgɔ 121 na k'a kɛ 447 ye o fana bɔlen koyi min ye gouvernement ye e k'o fana tɛna cɛma bɔ wa ka dɔ fara o jama hakɛ kan waasa min ye ministre 25 ye dɔ ka fara o fana hakɛ kan o faranga in bɛ taa sɔrɔ fɛn min fɛ minnu ye jɛrɛjɛkuluw ye politique tɔnw bɛ o la min ye association wɛrɛw ye olu bɛ o la minnu kɔni b'a fɛ ka don gouvernement kɔnɔ ka gouvernement n'o ye transition maaw ye k'u dɛmɛ u ka baara la wele bilanbiw bɛɛ lajɛlen ma o de b'a ye k'a fɔ i b'a ye k'a fɔ min ye cadre de la transition a fɔ cadre des partis politiques pour une transition réussie e m'a ye u ka kɛlɛ cɛnni u bolo nin de don farafalali min bɛ kɛlɛ sisan e m'a faamu bɛɛ bɛ k'i labɛn n bɛ min f'i ɲɛna Buwa ne y'o fɔ n bɛ segin o kan mɔgɔ mɔgɔ mana jɔ i ɲɛkɔrɔ ne ta ye jamana ko ye anw bɛ sa Mali ko dilan taa ka bɔ a kɛrɛfɛ nkalonfin fɛn fɛn tun bɛ mankanci la o mankancila ba de maa minnu bɛ n'olu ma don yɔrɔ sɔrɔ olu ka se ka fara maaw kan gouvernement n'o ye transition ka gouvernement ye o bɛ se ka u dɛmɛ u ka baara la cogo min na waasa bɛlɛ tɔn fɔlɔ min bɛ n'o ye UR2 a ko Ala ma hinɛna Sumayila Sise ale tiɲɛ tabaw la Sumayila fatulen a ko UR2 kɔnɔ bi man di Siriba ko a ko maa min bɛ n'o ye premier vice président ye professeur Salifu Sanogo Bɔkari Tarawele min kɔni maa dɔw kɔni n'ale bɛ sama samani na a bilanta bila Bɔkari Tarawele ɲɛ minnu tigɛ dabirin bɔ u ka sabali min ye kumakan jugu fɔw ye o tɛ ka don gouvernement kɔnɔ ka gouvernement n'o ye transition maaw ye k'u dɛmɛ u ka baara la wele bilanbiw bɛɛ lajɛlen ma o de b'a ye k'a fɔ i b'a ye k'a fɔ min ye cadre de la transition a fɔ cadre des partis politiques pour une transition réussie e m'a ye u ka kɛlɛ cɛnni u bolo nin de don farafalali min bɛ kɛlɛ sisan e m'a faamu bɛɛ bɛ k'i labɛn n bɛ min f'i ɲɛna Buwa ne y'o fɔ n bɛ segin o kan mɔgɔ mɔgɔ mana jɔ i ɲɛkɔrɔ ne ta ye jamana ko ye anw bɛ sa Mali ko dilan taa ka bɔ a kɛrɛfɛ nkalonfin fɛn fɛn tun bɛ mankanci la o mankancila ba de maa minnu bɛ n'olu ma don yɔrɔ sɔrɔ olu ka se ka fara maaw kan gouvernement n'o ye transition ka gouvernement ye o bɛ se ka u dɛmɛ u ka baara la cogo min na waasa bɛlɛ tɔn fɔlɔ min bɛ n'o ye UR2 a ko Ala ma hinɛna Sumayila Sise ale tiɲɛ tabaw la Sumayila fatulen a ko UR2 kɔnɔ bi man di Siriba ko a ko maa min bɛ n'o ye premier vice président ye professeur Salifu Sanogo Bɔkari Tarawele min kɔni maa dɔw kɔni n'ale bɛ sama samani na a bilanta bila Bɔkari Tarawele ɲɛ minnu tigɛ dabirin bɔ u ka sabali min ye kumakan jugu fɔw ye o tɛ ka kan bɛɛ lajɛlen na sabu Sumayila ma datugu maa ɲɛ o kuma Sumayila fatulen olu fana tɛna datugu maa ɲɛ a ka di maa o maa ye boli ka don UR2 la u b'i kunbɛn parce que b'a ko maa minnu bolila ka na UR2 la u dɔnnen don Mamadu Igori Jara Bɔkari Tarawele n'ale ye ministre kɔrɔ ye Dr Boubou Cissé ale fana ye premier ministre kɔrɔ ye Bɔkari Tarawele ni cɛ belebele fila nalen UR2 kɔnɔ ko gɛlɛya bɛɛ filɛ nin ye nafolo nana tɔ sigi parce que b'a ko Bɔkari Tarawele ka kɔni maa fila ka nalen ɲɛ
a ko jateminɛ mun tun bɛ min ye URD kɔnɔna la maa min kan ka k'u ka cɛbɔ jamana kuntigiya kalafili nata maître Demba Traoré a ko ni cɛ fila nalen Bokari min kɔni jamakulu farafarala dɔɔni dɔw taara Mamadu Igor Jara nɔfɛ dɔw taara Dr Boubou Cissé nɔfɛ Bokari Traoré hakilinaw bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ninnu bɛ ka boloda Bokari Traoré hakilinaw kɔni tilatilalen Bokari Traoré a kɛra tɔn kɔnɔ jɛrɛjɛkulu 3 ye min ye Dr Boubou Cissé Mamadu Igor Jara maître Demba Traoré a kɛra bɛɛ n'i ka jama ye o de bɛ tɔn ci tɔn kelen kɔnɔ banfila kelen kunkolo 3 a bɛ fara Bokari Traoré Fatiba ko min kɔni ye sama-samali barika mun bonyalen bɛ hali bi ko dɔ minɛn dɔw da bɛ jɛngɛ nka a kɔnɔ fɛn tɛ bɔ siga t'o la a ko mɔgɔ hakilima minnu bɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ a ye sabali Bokari Traoré sabali ma kɛ a ma ɲɛ min kɔ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kiiritigɛlaw fɛ yen sigikɛn bɛ k'o jaabi maa kɔnɔ maa min ta ye tiɲɛ ye walima maa min ta tɛ tiɲɛ URD ko la k'o jaabi bɛna bɔ sɔnni ka da diɲɛma tulo kan Bokari Traoré o waati kelen min ye Ibrahim Boubacar Keïta ale tiɲɛ tabaw ye RPM Rassemblement pour le Mali IBK kabini ale man tanya sama-samani baaraw bɛ sen na tɔn kɔnɔ IBK tanyane Bokari Traoré o ye dɔ fara ko kan sabu min ye Dr Boubacar Keïta ale ye RPM président ba ye Bokari Traoré min ye lajɛ dɔ kɛra Dr Boubacar Keïta u y'a yira k'a fɔ ale de kɔni nana kɛ RPM ale ka cɛbɔ jamana masakɛ kalafili nata maa dɔw tun bɛ olu dun ma taa o lajɛkɛyɔrɔ la Bokari Traoré olu y'a yira k'a fɔ ko nin ye koba lankolon ye sabu k'ulu da tɛ ko la k'o tɛ RPM ka hakilina ye k'u y'a tigɛ ka k'u yɛrɛ kun ko y'u ta ye o tɛ RPM ta ye maa minnu y'o fɔ i b'o dɔn Mamadou Jarasuba Musa Timeni Mamani Babi o n'a tɔw Fatiba ko Bokari Traoré u ye juru kun sama min ye lajɛ u y'o boloda k'a yira k'a fɔ min kɔni kɛra RPM kɔnɔna la Bokari Traoré ko nin tɛ RPM jamakulu ka hakilina ye o tuma ko nin ye Dr Boubacar Keïta kelenna ka nɔfɛmɔgɔw ka hakilinaw de ye o tuma kulu y'u tigɛ ka b'u la o tuma olu bɛ jamakulu de ka hakilina la olu bɛ tɔn ka sariyaw de kɔ tɔn ka sariya ye mun fɔ k'a ka di maa o maa ye k'i kana bɔ tɔn ka ɲɛmaya nɔfɛ Bokari Traoré n'o ye ka kɛ cɛbɔ ye n'o ye ka kɛ candidat ye Bokari Traoré k'a bɛ kɛ bɛn ni kɛlɛ nin kɔnɔna la yabara bɛ bɛɛ lajɛlen bolo k'i kanbɔ u bɛ n'u sigi k'u miiri k'a tɛntɛn k'a lajɛ jɔn ni jɔn n'a ka kan k'o bɛ kɛ kalafili ye o tuma k'o ma kɛ tɔn kɔnɔna la ko maa kelen b'a tigɛ ka k'a yɛrɛ kun k'o ye ka tɔn sariya sɔsɔ o tɛ bɛn Fatiba ko maa minnu ye nin kɛ Bokari Traoré i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye wulikajɔw bolodara min kɔni ye Mamani Babi Onoda Musa Timini min ye Mamadou Jarasuba ka taa bila Babɛri Ganu la u ye a ɲini min ye kiiritigɛlaw fɛ kiiritigɛlaw ye kiiri tɛntɛn k'a lajɛ jɔn ta ye tiɲɛ jɔn ta ye nkalon ye ko Keïta n'a ka jamakulu ta kɛra tiɲɛ dɛ ni y'o tɔn fana ci tɔ la dagoyara u la dɛ dagoyara minnu na nanzarakan fɔlɔ kiiritigɛlaw fɛ yen u bɛ wele bila tugun k'a fɔ k'an ma sɔn appel wɛrɛ kɛ tuguni kiiri tɛ ban ils vont interjeter appel a tɛ ban kiiri Mali kɔnɔ yan Bokari Traoré parce que b'a ko n'o ye bɛlɛmu ye a ko min kɔni kiiri kɔni a dagoyara Mamadou Jarasuba ni Babɛri Ganu ka jamakulu la olu n'u sigi ka lajɛli kɛ wa Bokari u na wuli ka ladon wɛrɛ kɛ wa Bokari Traoré k'o fana ɲininkali to min bɛ yen ne ko RPM yɛrɛ u tɔgɔ bɔ diɲɛmaa da wa gɛlɛya min ye Ibrahim Boubacar Keïta sɔrɔ olu nɔ tɛ wa u kelen don de hali kelen tɛ olu de Ibrahim Boubacar Keïta tɔn kɔnɔ tɔn président tɔn nana de kana fara u kan ka fanga d'u ma n'a ko ma ɲɛ k'a kɛlɛ ta nin cogo in na a tɔgɔ bɔ diɲɛmaa da ka bɛn ko la wo dɔ fɛ dugu ma wa a gɛlɛyalen cɛkɔrɔba bolo maa si kuma kan mɛn bɛɛ y'i sigi k'i da de ka cɛkɔrɔba kelen lajɛ ne y'a fɔ purutili la don o don bɛ k'a puruti maa tɛ maliyɛn défense ta n'i y'a défense ta i bɛ malo tilegan dere fɛ a ye min kɛ fɛn ye kuncili t'a ban hali bi dɔw b'a nafa bɛɛ tilala k'a fitiri waleya aw kɛra dɛ sabu a tun bɛ bolo fana fɔ dɛ hali n'a sɔrɔ jamana maracogo ma ɲɛ a bolo jɔnko ala a ye fɛn kɛ maa dɔw ye dɔw ma bɛɛ y'u kɔ don a la nka dɔw ɲana a bɛɛ se ka tiɲɛ i n'a fɔ a bɛɛ se ka ɲa Bokari Traoré parce que b'a ko ni tɔn belebele fila Mali kɔnɔna la Bokari k'u ni ciliw man jan ɲɔgɔn na dɛ o tuma n'a kɛ tɔndenw ma kɛ hakili ɲuman ye Bokari Traoré ni ka yafa k'u bolo di ɲɔgɔn ma a ko siga kɔni tɛ min na min ye nin tɔn belebeleba fila n'o ye URD ale ni RPM ye Bokari Traoré n'u fara-farala k'u y'u fanga dɔgɔyalen ka kɛ jamanakuntigi ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ notre printemps kɔnɔ Belem ale ka sɛbɛnni don Belem ka fara notre printemps mɔgɔw kan Bɔ Jabate an b'u bɛɛ lajɛlen fo a ye to an ka sama i b'a sɔrɔ a balalen siga t'o la an bɛ taa Ahmed Fa fɛ
min ye men tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn n'o k'a ma ko nouvelle horizon nouvelle horizon maa min ka fasiri ye ni o ye Mahamani Touré ye Mahamani ko min ye député kɔrɔ ye n'a bɛ CNT yɛrɛ kɔnɔna na bi in na n'o ye yɛlɛmani député kɔrɔ ye Mamadu Hawa Gassama e ko a tɛ k'i tɔgɔ don maanifinw datugu wa u ka vidéo maniw ka site minnu bɛ yen n'o a bɛ wele ko web TV o kɔni o jabaranin so dɔ sanfɛla la e ko a ma fala kɔnɔ bi tigɛ wa bawo min ye kɔrɔfɔ ye ɲininkaliw talen kɔ ka tɛmɛ a la sama-sabali minnu bɛ diɲɛ kɔnɔna na sisan fo ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnen an ka faso Maliba ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ maaw t'a la ka ɲɛ u t'a la ka filɛli kɛ fankelen minnu bɛ farafarali ye o kɔni bɛ boloda an bɛ tɔn caman kɔnɔna na min ye o kɔrɔfɔ ta ka tɛmɛ Mamadu Hawa Gassama na e b'a ye a ye kuma min fɔ ko ni maanifinw ma bɛn a la k'o ka yefege kelen ɲini dɔrɔn walasa Mali bɛ se ka bɔ dibi kɔnɔ cogo min kuma y'a dun n ko ale ye ko ta a b'a la ka balawu le ɲɛsin a yɛrɛ ma Bɔkɔ Tarawele n taara kiri la siɲɛ 100 kiri dajara n na maa min ma deli ka tɛmɛ kiritigɛso da fɛ o ka fisa i ye kana siga kuma bɛɛ maanifin kelen tɔgɔ de bɛ diɲɛmaa da kɔnɔ tuma bɛɛ o tɛ ɲuman ye dɛ maa ka ca jamana kɔnɔ min ye CNT Mamadu Hawa Gassama ye ni député kɔrɔ fana dɔ yɛlɛmani to a la i b'a ye k'a fɔ a kɛlen ka nin kɔrɔfɔ bɔ ka bin min ye association malienne pour la protection des personnes atteintes de l'albinisme minnu ye yefegew ka taa se gɔnbɛlɛw ma olu kɔni ka jɛkuluba min bɛ yen e ko o kuma lasela o ye kɔrɔfɔ ta koyi wa a y'a jira k'a fɔ Mamadu Hawa Gassama ka nin kɔrɔfɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko maanifinw ma ɲɛ ko la ko ka yefege dɔ ɲini waasa k'o kɛ saraka ye min ye jamana faso ye a bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔna na k'a ka nin kɔrɔfɔ k'a b'a to maaw ka sigi a la koyi bawo hali fana faali jugu minnu kɛlen ka maanifinw sɛgɛrɛ n'a tilan caman ye yefegew ye e ko maa bɛ se k'a fɔ k'a bɛ dɔ kalama a la koyi bawo min y'an ka nin taabolo min n'o bɔlen filɛ a da kɔnɔ ko nin dun bɛ kɛ fɔlɔfɔlɔ masakɛw olu ka tile dilan wa k'an bɛ donni min ye ko bi i b'a ye k'a fɔ nin taabolo a kɔn bɛ sariya fɛ min y'an ka jamana sariya sunba ye maanifin ningu o lakanan bɛ a fɛ n'a ma ye k'a fɔ maa dɔ bɛ t'i sigi kunnafonidi so sira dɔ sanfɛla la ka nin kɔrɔfɔ banna ko yalima a bɛ nin fɔ waati min na k'a a tun b'a yɛrɛ bolo wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ walima lawulenkama do wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ fasiri kɛbaa n'o ye Mahamani Touré ye Mahamani ko min ye CNT Mamadu Hawa Gassama ye k'a ka nin kɔrɔfɔ k'a ka bɔ ko ka yafa ɲini koyi wa min ye an ka yefegew ka tɔnba ye n'o ka association malienne des personnes atteintes de l'albinisme olu fana ka kuma lasela wa n'u ka ɲɛma o ko min ye nin ye k'o na to u ka nin kɔrɔfɔ k'u na t'u ta da bɔgɔ jeninen kan ko bawo nin kɔrɔfɔ min filɛ nin ko Mamadu Hawa Gassama a ka wele kiri tigilamɔgɔw fɛ k'a ɲininka a dalakan na ko bawo maa tɛ tu i yɛrɛ ma ni ka nin kɔrɔfɔ sugu bɔ i da kɔnɔ diɲɛmaa ka se k'o kunnafoni sɔrɔ ka jɛnsɛn diɲɛ kɔnɔ ko bawo taabolo min don k'a kɔn bɛ sariya fɛ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ maanifin i bɛ se ka maanifinw ka ɲininkali kɛlen i la i bɛ se k'o jaabi nka ka taa wele ni kuma ye kuma min n'a bɛ bɛɛ lajɛlen sɔn a ye furu la k'o kɔni ye taabolo min k'o tɛ ɲuman ye wa a tɛ kɛ ɲuman ye fana ka ɲɛsin anw ka jamana ma wa min ye fana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la yefege minnu n'olu fa'ala ye k'u tunu walima k'u faa cogo juguya ko yalima maa bɛ se k'a fɔ ko Mamadu Hawa Gassama k'a tɛ dɔ kalama a la wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ min ye Mamadu Hawa Gassama ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye nin taabolo a fɔ nin hakilina minnu filɛ nin ye n'a y'a fɔ k'a sɔrɔ ala a ma yira a ma siran wa maa min kun bɛ a jabaranin so sanfɛ ka ɲininkali ta ka tɛmɛ a la o kɔni bɛ k'i ta kɛ yɛlɛ ye dɔrɔn olu maa dɔn yɛrɛ k'a ye kuma jugu fɔ wa a yɛrɛ maa dɔn k'a ye kuma kolon bɔ a da kɔnɔna na bawo nin taabolo n'a bɔra maanifin da kɔnɔ bɛɛ o dugujɛ i kuma an ka tile ba koyi i bɛ wele dɔrɔn k'i bila bɔgɔ jɛnlen mɔgɔw ka bolo kan i ka ɲininka i dalakan na bawo min ye Mamadu Hawa Gassama ye a dɔn bɛ n'i y'a ka kuma fariman fɔ ye wa dɔn bɛ ni kuma dasago fɔ fana ye wa min ye taabolo caman ye o bɛɛ a la ko nka ko nin min bɔlen filɛ nin y'a da kɔnɔ nin ye e ko k'a tɛna to duurunare jukɔrɔji la wa bawo min ye yefege ninnu ka association ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ u na t'u ta da bɔgɔ jeninen kan nin kɔrɔfɔ in a tɛ mɛn maa wɛrɛ da kɔnɔ a bɛ dan Mamadu Hawa Gassama a da kɔnɔta in ma bawo min ye yefegew ye dadigi kɛn bɛ u la u b'a la ka faali sugu bɛɛ lajɛlen na hali n'a sɔrɔ olu fa b'o t'a la ka dɔn u fa b'o t'a la ka ye fana ni min ma ta ka tunu i b'a ye o falen su de bɛ taa ye cogoya dɔ la min kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen maaw gan i kamana na Mamadu Hawa Gassama k'a sela waati ye ten sa ale ka a yɛrɛ bila cɛkɔrɔbaya place la cɛkɔrɔbaya jɔyɔrɔ a t'i fɛ yen k'i da makun ten kuma dɔw bɛ yen olu bɛɛ bɛ denmisɛnw na ka tɛmɛ maabakɔrɔw kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ e yɛrɛ ye dɔ kɛla alikuranɛ na taabolo minnu bɛ o la misirida la koyi u bɛ taa n'u ta ye bɔgɔ jeninen kan Mamadu Hawa Gassama a ka wele ka ɲininka kun min ni fɛn min y'a bila nin kɔrɔfɔ in bɔli la da kɔnɔ a ɲɛ ka fɔ diɲɛmaa ye n'o kɛra fɛn min fana ye o n'a ka kunnafoni Mahamani Touré ka kɔrɔfɔ la k'o da diɲɛmaa tulo kan nin ye wele sɛbɛn cogoya min n'an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔna na. Jɛka pub k'a ka feerefɛnw
nege kanɲɛ 12 sera Bamako ka fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye. Boje base ayem bla menga kulusi jalasiri ba suru bi nyum bolo nogo bala sogo be wardare Mamadou Awa Gassama ka irala ka fa kunu ni bitekele sabo kunu minyi immunité parlementaire wardare kunu o kun ya yere sabu o kun ye kalafilika election ambe transition mun kono immunité côté ne ni mi sogo don a farala ga ba mo joliga abarata o gume fe ga wuligo docteur Marko ma kolokolo yala ko ka brodal Agigo Marco ni ma ferege o ba fe ganga immunité wuligoyi ni immunité et transition bor trawre ma nyedati la jede aywa ani kalafli yere yere tikelene ni ye ko ke na mabe ibta turefe kana siga bor trawre kuma alaka jamana jala ka jamana basu amina ya rabbi lebe tiga dongo kura la référence du Mali ba noye Boubacar Jaraye Boubacar Jara ako angata tama ministre sola bor trawre zenata ke ko tisma ke bloku yede ba ko ako bloku chara jamana kono kuma be terrain ko la bor trawre minye terrain ya bena wuli kura ye ma munu ka dugu be terrain dawlo la ayaw labe bor trawre kan na fasoro sero baro bena damne bor trawre ku bloku mun kara Mali doye ataku segi kono enako korofina koko munu wuli mega jwara isa fo ko be katuku amina sigi ko o lavane la sake ni machine bi ne do la ka beti akoni jolimbe terango ndaga serabla wodrowre parce que bako di choma no Boubacar Jaraye ako sika ko ntemina minye ni dio Asim Goita shokel ko kala maiga wodrowre ubina seka ni ko nkewa ako nyingali otomi be ako sika ko ntemina min koni ye ministre no ye madame Dambele Madina Sisoko wartaro nale tamako ministre wartaro kale koni ye seben fro labotri wari kono ni ku Kongo ka pusher bula Fatiba ko ako seben fro munu be no ye terrain wulili ko seben fro ye wartaro de ay doni gatri wari kono sa ako min Ibrahim Boubacar Keita ale clé wartaro de ibaye ka fo ministre de transport dobe ale koni ye seben fro ta ka da ninga kuma dumani fo kan blofo Boubacar de kan na ni sonja ma do borani duné do borani balani o be dugu munu na u ye donge ka donge fo ka do singolo kare ko terrain kuma bina bokurai ala ga hina bamana uya uche ku geni terrain ngolo ngono ka tamu mulai baba idra walai endo amango de bolai Cheje ko ako locomotive nani sana abe Afrique du Sud Pretoria minye locomotive nani ye sika ko nitala binale ja be campagne kande ya sa deuxième tour be sika so deuxième awo la kibaru bodrore fatriba ko ako malidon yere eko anada ko lable sabu kuma dumani chama franye chama ke mununa bodrore minye madina ya le ko ni kuma mi fo ako ni madina ka kuma tablo laje madina madan kuma doro mode ako ay seba fro goshi ko ka pusher bula bodrore minye kungolo do be no flane korofina depo la bodrore uye o kungolo do ko ni uyo gla ninga peinture do kola bodrore o bora korofina depo kono ninga klaxon kanege ka kunda Bamako garbaka adam nana adam nana bodrore minye kungolo ko ni o tatola minye garba ko nay bodrore maw ko ni mawla talini tura maw yu joka laje ko abarata ko do bifika ke koy min ko ni terrain bodrore atakante dugo fiyo bodrore ibaye ka fo atale garba ko nala bori minye vokondo be ayulu samatunu ninga sigin depo ko nala bori min ko ni mado ko ni ya yira ka fo ali ni do wara ko ni make ka dani mo madina e doni kew sabu terrain mora nona wa min fo boje wadi on ne mani ma wal mani do be fara gouvernement mamruga o ga madina into place la waza terango inga saka yana amandi ngambi de bodrore fasiba ko akosika ko ntemina dossier ko ni labole bodrore ayira la ka fo sika ko ntemina minyi locomotive krawye wari ulukan ka sa sabu ngolo koro mumbe ale korola atina sika vogon sama ka sekunda madola ako teremina barakura mu boloda o de ka bo Bamako ni ka ta blakai bodrore ni ko dondo na dondoni o kuma be bo malila ni ka kunda Senegalika nga teremunu bambulo be no e terem krawye bodrore ko tina sika teme kai kangoy o kuma ko barakun folo bina damno noye ni ala yi vogon kuraw ni locomotive no kungolo kura soro bodrore o kuma ko barakoni abe mono bo fukai fo Dakar obejayi fatriba ko bodrore ni terrain nale ko ni nana kuraye bodrore sika ko ntemina Mali na fasoro sira tembe munu datgulen do ko mabbe sika fasa ko tabarikala sabu ka dante ga ferelaw jinimere ferelaw sika ferelaw katabla nono ferelaw la bodrore ka damne Bamako kebe bulla barakalo ke ni shoke bede bi tafra ko jango kita nono ferelaw be didigani ferelaw be sika ferelaw be Nino ferelaw be wa dumuni go ko mana wule e numéro 1 wala e bo teramali tejo ye min dun kala fe so wadana ne mo do idaw
Boubacar Traoré parce que b'a ko n'o ye caman Boubacar Jara ye a ko min kɔni ye madame Danbele Madina Sisoko ye Boubacar Traoré ma bɛ se ka fɔ sa hakilina mun filɛ nin ye a bolo o na kɛ docteur Sogɛli Kokala Mayiga ale ni Assimi Koyita ka hakilinaw ye a ko sabu ni cɛ fila ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye ka malidenw wasa malidenw ka hakilina k'o ɲɛnabɔ sabu an bɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen min kɔnɔ Boubacar Traoré malidenw sago tɛ foyi ye u ka Mali furan k'a jɛ Mali kurako kuma min bɛ ka fɔ Boubacar Traoré ka kɛ sɛbɛ ye a ka kɛ malidenw sago ye malidenw ka hakilinaw ye n'o kɛra don min na kalafili kura bɛ sɔrɔ ka kɛ parce que b'a ko o tuma min kɔni ye su min bɛ ja i b'o dɔn kabini tile bin waati Madina filɛ ka terrain kɔrɔlen minnu na wuli k'a fɔ maaw ye terrain kura tɛ dɛ terrain kura de peinturelen don o don o ka fɔ maaw ye dɛ awɔ terrain kura ma don Mali kɔnɔ fɔlɔ dɛ n'a sanna don min na ka don Mali kɔnɔ an n'o da diɲɛma tulo kan nka terrain kɔrɔlen mun bɛ yen n'o bɛ se ka baara kura boloda u k'u teliya joona sabu an sigilen bɛ k'a makɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la référence du Mali kɔnɔ a ka bi bɔli don la référence du Mali ka fara Boubacar Jara kan a b'u bɛɛ lajɛlen bɔli Jabate o ko sɛntigɛ bɛ ta ka banabaatɔ min ka bana furakari n'an ka tebu tɛ masɔrɔ o la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le cikan n'i y'a ta k'a lajɛ Musa Seku Jaabi nin y'a ka wulikajɔ ye Musa ko min ye anw ka finitigilakaw ye n'o ye forces armées maliennes ye ko u tɛ wulikajɔ la wa wulikajɔ sanayɛlɛ kɔni b'a la ka sɔrɔ hali n'a sɔrɔla o dongo Mondoro kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni n'o nimisa bɛ ɲɔgɔn na bawo an ka finitigilaka minnu n'olu kɔni bina ye an bɛ dugu kalafili kura bɛ sɔrɔ ka kɛ parce que b'a ko o tuma min kɔni ye su min bɛ ja i b'o dɔn kabini tile bin waati Madina filɛ ka terrain kɔrɔlen minnu na wuli k'a fɔ maaw ye terrain kura tɛ dɛ terrain kura de peinturelen don o don o ka fɔ maaw ye dɛ awɔ terrain kura ma don Mali kɔnɔ fɔlɔ dɛ n'a sanna don min na ka don Mali kɔnɔ an n'o da diɲɛma tulo kan nka terrain kɔrɔlen mun bɛ yen n'o bɛ se ka baara kura boloda u k'u teliya joona sabu an sigilen bɛ k'a makɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la référence du Mali kɔnɔ a ka bi bɔli don la référence du Mali ka fara Boubacar Jara kan a b'u bɛɛ lajɛlen bɔ Jabate o ko sɛntigɛ bɛ ta ka banabaatɔ min ka bana furakari n'an ka tebu tɛ masɔrɔ o la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le cikan n'i y'a ta k'a lajɛ Musa Seku Jaabi nin y'a ka wulikajɔ ye Musa ko min ye anw ka finitigilakaw ye n'o ye forces armées maliennes ye ko u tɛ wulikajɔ la wa wulikajɔ sanayɛlɛ kɔni b'a la ka sɔrɔ hali n'a sɔrɔla o dongo Mondoro kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni n'o nimisa bɛ ɲɔgɔn na bawo an ka finitigilaka minnu n'olu kɔni bina ye an bɛ dugu ninnu ye ka n'u suuru yen kan min kɛla sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 3 tɛmɛlen kɔ ni sanga 30 ye i b'a ye k'a fɔ o kɔni tigɛma don a nana min ye an ka finitigilakaw o kɛlen b'a fɔ ko u fura dama ma deli ka suna min ye wulikajɔ ye o y'o daminɛ u ɲɔgɔn nɔfɛ min ye maa 7 ye Bamanjilaka la i b'a ye o kɔni olu kɔni ni samana ka bɔ u la min ye anw ka maa 2 ye olu fana tola a yɔrɔnin na wa kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye maa 2 wɛrɛ ye Bamanjilaka la o fana la maa 7 kan min ye su ye k'o kɛ 9 ye min ye anw ka maa 2 ye olu kɔni banana bana ni a ma juguya kosɛbɛ di wa n'i y'a ta k'a lajɛ kɔrɔfɔ kɔni bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ an ka pankuru ale kɔni wulila ka yanga di min ye ale ka yanga ye i b'a ye k'a fɔ a bɛ ɲininiw na ni k'o boloda a kɔni a ye fɛn kɔni y'a ɲɛna a y'o daji min ye wulikajɔ ye o bɛɛ senna halisa ka yɔrɔ in ka yɔrɔw mɔmɔ maa minnu bɛ yen n'olu kɔni kɛn bɛ ka nin taamajugu ni ka nin taabolojugu ni k'a boloda ani nin hakilinajugu ka ɲɛsin yen sigibaw ma Bamajiya wale a bɛ se ka bolo kuru cogo min na min y'an ka forces armées maliennes ye o b'o wulikajɔ dilan o wulikajɔ fana o kɛn bɛ sababa ye bawo min ye dɛmɛbagajugu ye sibila naafigi o min kɔni mun bɛ k'a jira k'a fɔ k'anw ka finitigilakaw k'an tɛ se k'an jigi da u kan wa an jigi dan b'u kan bi an jigi dan b'u kan sini wa maa wɛrɛ tɛ anw bolo ka tɛmɛ an ka faamaw kan n'o y'an ka forces armées maliennes ye wa don n'a dugujɛ u bɛ sanayɛlɛ kan ni ka o sɔrɔ wa an b'a fɔ Ala de ka dɔ fara o kan nin ye wele sɛbɛn ye tuma min n'an y'a sama ka bɔ le cikan kɔnɔna na Musa Seku Jaabi a ka fasiri Musa Seku Jaabi bari an b'a ni sɛbɛnnikɛlaw fo ko sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɛ Kɔmɔsuruku kan ja an ka taa Amedi fan fɛ o bɛ bɛn bɔ Jabate n taara n nana dantigɛliba tɛ o la bala cogo bɛ di bɔri ne bɛ n tɛgɛ don joona Nouvel Horizon fasiriba n'o ye Toguna A Traoré Toguna a ko Bamancu ka cɛ gɛlɛn dɔ bɛ yen n'o ye Yaya Juwadi bɔri Traoré ni Algérie ka don fasiriba ko nansaraw ka kɛlɛkɛbolo min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye Barikani u y'u kannabɔ k'a jira k'a fɔ k'u y'a si latunu fasiriba ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ opération Barikani bɔri Traoré o ko kɔni kun cɛra an ka faso Mali kɔnɔna la a tɔ tora u ka minɛnw cɛ u k'u yɛrɛ ɲini
ni situ to ya minnu u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan wari min kɔni ye yan'u ɲɛna don cɛ wari tara o ko o n'a ta o ta u ye kuma kun fɔlɔ min kɛ lawale la o de ye k'a daminɛ don min na u ka jamanakuntigi ko baara sonsorola o kuma k'olu tɛna wuli bilen ka kɛlɛ boloda fo ni maa nana bi olu kan wari tara o kuma k'u b'u yɛrɛ defan Fasiriba ko min kɔni u ye kuma min fɔ a ma ko ye ko ye a ko opération Barkani wari tara u wulila n'u ka pankurunw ye a ko u ye jateminɛ kɛ min ye ni Algérie ka jadisi kɔlenba in ye n'o ye IEN a dɔn bɛ ni maafajugu ye a dɔn bɛ ni jadiya baaraw ye Algérie ni Mali furancɛ la wari tara o kuma min ye Faransikaw ye u ko k'olu b'a nɔfɛ a bɛ waati jan bɔ Fasiriba ko i b'a ye k'a fɔ bamanciya wale dannajuguya baara caman bolodara wari tara n'a tɔgɔ tɛ min na i b'a ye k'a fɔ ani maa minnu ye janfajugu labɛn wari tara i b'a ye k'a fɔ a b'a da diɲɛma tulo kan olu ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ n'o ye Barkani ye n'u nakun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka bamanciw kɛlɛ wari tara o kuma k'u ye sebaya dɔ sɔrɔ dɛ o sebaya n'o y'o sɔrɔ o de ye jadisi kɔlenba in ye n'o ye Abu Amari ye Abu Amari wari tara Faransikaw ko k'olu tun bɛ k'a ɲini wari u y'u kanabɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye maa o maa n'o de kɔni b'a yɔrɔ dɔn k'i k'a ye yɔrɔ fɔ olu ye o kuma k'u b'a ninkɛnɛ karaba ka tɛmɛ olu yɛrɛ kan kɔnɔ wari tara Fasiriba ko n'o ye Toguna o dɛsɛlen bɛ ka iya di ye o dɛsɛlen bɛ ka kufa ye olu ka nin o tɛ mandiya yan tugu koyi o ka nin manamanakan ni nkalonbatigɛ an ye dɔ kɛ nin na wari tara Fasiriba ko n'o ye Toguna A Traoré a ko i bɔra k'i da lase maa min ma n'o ye Amadu Kufa ale ni Yada Agale ni maa fila bɛɛ lajɛlen ye faso maliden ye a ko a n'u jɛra ni ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ o kuma jɛɲɔgɔnmaw don terimaw don wari tara kunkilenna min b'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen na u jɛra ni k'o caman waleya Fasiriba ko u ka kunkilennaw tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka tɔɔrɔ ta k'a lase Mali finitigilakaw ma walima ni ka taa bi dugudenw sigilen kan u maa min u ma bɔn ni k'o tasuma don dugu la ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye Fasiriba ko laɲini jumɛn de bɛ ninnu yɔrɔ n'i ye diinɛ ko ta k'o lajɛ diinɛ ma dangana juguya ni bingali fo ka ɲɛsin maanifin ɲɔgɔn ma Bubakari Traoré o kuma u bɛ mun de nɔfɛ Mali ko la Bubakari ko kunkilenna ni taabolo yɛrɛ t'u la koyi dɔwɛrɛ kɔni tɛ ninnu bolo o de ye ka se ka Mali ɲagami Fasiriba ko a ko Faransikaw kɔni ye nin kuma min fɔ Bubakari Traoré u ye nin ɲɔgɔnna caman fɔ o kuma k'u ye bamanci kologiriw ninkɛnɛ karaba o tɛ bɔ karila kan tɛnɛ sɔrɔ u bɛ tila ka ye tuguni Fasiriba ko a ko sigasigana bɛ hali bi dɛ Faransikaw y'u kanabɔli min kɛ nin ye hali bi malidenw ka danaya ka se ka ta ka du kan wa wari walima nin ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka danaya ta ka du kan wa a ko nin kuma in kɔni ma fɔ gansan kuma in kun b'a fɔli la min kɔni ni bamanci belebeleba in k'u y'o ninkɛnɛ karaba waati min na juru kun y'o tayinnen bɛ Faransi ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ depuis Buwa Jabate yan'an ka taa yɔrɔ jan depuis bɛ terroriste ko kuma na k'a mɛn Mali la ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ e delila ka terroriste ko kuma mɛn Benin wa Benin an ko kɔsa in na de o taara o kolokolo ye u ye Benin ni Burkina frontière ba in na ye u ye gosili damadɔ kɛ o kɛra kɔsa in na de e b'a dɔn kun ye min ye ne ka yeta la n'a ma ɲɛ k'a fɔ n'anw t'a la ka ɲɛ yan n'o y'o ko kolokolo ye ni u y'u kanbɔ diɲɛ dɔn k'u bɛ taa ye président Patrice Talon tɛna fɔ ko a ye na a' bisimila ninnu fɛlɛ ka bon dɛ u ye min kɛ u ka t'o ɲɔgɔnna fana k'olu ka t'o jamana tɔ feere dɛ Faransikaw y'u kanabɔli min kɛ nin ye hali bi malidenw ka danaya ka se ka ta ka du kan wa wari walima nin ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka danaya ta ka du kan wa a ko nin kuma in kɔni ma fɔ gansan kuma in kun b'a fɔli la min kɔni ni bamanci belebeleba in k'u y'o ninkɛnɛ karaba waati min na juru kun y'o tayinnen bɛ Faransi ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ depuis Buwa Jabate yan'an ka taa yɔrɔ jan depuis bɛ terroriste ko kuma na k'a mɛn Mali la ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ e delila ka terroriste ko kuma mɛn Benin wa Benin an ko kɔsa in na de o taara o kolokolo ye u ye Benin ni Burkina frontière ba in na ye u ye gosili damadɔ kɛ o kɛra kɔsa in na de e b'a dɔn kun ye min ye ne ka yeta la n'a ma ɲɛ k'a fɔ n'anw t'a la ka ɲɛ yan n'o y'o ko kolokolo ye ni u y'u kanbɔ diɲɛ dɔn k'u bɛ taa ye président Patrice Talon tɛna fɔ ko a ye na a' bisimila ninnu fɛlɛ ka bon dɛ u ye min kɛ u ka t'o ɲɔgɔnna fana k'olu ka t'o jamana tɔ feere Toguna A Traoré ale ka sɛbɛnni don Toguna A Traoré ka fara Nouvelle Horizon fasilijɛkulu kan Buwa Jabate an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Ob d'Afrique Ob d'Afrique maa min ka wuli ka jɔ ye nin u ye juge ye juge ko min ye anw Mondoro kɛlɛ ye dɛ f'an k'an da don a la dɛ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye juma tɛmɛlen ye n'o bɛnna mars kalo tile 4 ma san 2022 min ye poste de sécurité min n'o bɛ Mondoro min
ye douanza cercle konna ye ni bamanjila ka nunu sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 5 tɛmɛlen dana gosulen kɔ ni sanga 30 ye u nana ni kana hi kɛ poste in kan I b'a ye k'a fɔ tigɛma don a nana min ye anw ka finitigilakaw ye olu kɔni wulila k'u kolo gɛlɛya o kolo gɛlɛya kɔnɔna na I b'a ye k'a fɔ marifamugu kanw kɔni wulila u ni ɲɔgɔn cɛ min ye anw ka maa 20 ani 7 bɔɲɔgɔnko ye olu kɔni olu tora a la min ye maa 33 ye olu banana min ye maa 21 ye o maa 33 la olu banana fo k'u bana cogo juguya olu kɔni cɛla teliya ni garagara la k'u kunda Sevare lapitaniso kan wa maa 7 fana bɛ anw ka finitigilakaw la minnu kɔni n'olu kun tununa u taa yɔrɔ ma dɔn wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye bamanjilakaw fana ka fanfɛla ye min kɔni kɛra anw ka mɔgɔw ka wulikajɔ ye a kun fɔlɔ jaabi bɔlen ka bin I b'a ye k'a fɔ terroriste maa 47 olu kɔni ni kɛnɛ karaba la wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin terroriste ninnu ye u bɛ nin wulikajɔ cɛjugu la a bɛ ɲini ka waati jan bɔ wa min ye anw ka finitigilakaw ye olu fana kalikan don n'u m'u taabolo cɛjugu bila olu kɔni ni fana bɛ to a da fɛ jamana in a bɛ kuma bɔ wa n'i y'a lajɛ min ye finitigilakaw ye u kɔni u ja min bɛɛ bi fo ka tɛmɛ ja min kan wa min ye nin kɔrɔfɔ nin waleya cɛjugu min n'a bɔra ka kɛ Mondoro n'an ka finitigilakaw caman tola a la u kɔni kɛla sabu ye camancɛrɛ fanga ɲɛma n'o ye colonel Assimi Goïta ye a ka se ka tasi bila kɛ tile 3 tasi bila ka ɲɛsin banbaatɔ ninnu ma n'o de ye tile 3 k'o kɛ don ye don min ni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ hakili miiri ka ɲɛsin nin taabaa ninnu ma min kɔni k'u tola fasoko la o ma to ko wɛrɛ la wa min ye jamana ka danaya bɛ u kan wa jamana ka bonya bɛ u yɔrɔ n'u ka denbayaw wa n'i y'a lajɛ fana wulikajɔ ni fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ka tigɛ min ye anw ka jamana ye a bɛ se ka bɔ ni maajugu ninnu sɔnni kɔrɔ cogo la cogo min na min ye kananko ye k'o sabati Mali seleke 4 kɔnɔna na o baaraw kɔni labɛnw b'a la ka sabati wa waati ni don nataw kɔnɔna na maliden bɛɛ lajɛlen k'u sigi k'u hakili latigɛ nin terrorisme ko kuma an bɛna a bɔ maana de la sa n'o tɛ a bɛ ban pewu nin ye kɔrɔfɔ ye kɔrɔfɔ min an y'a sama ka bɔ Coupe d'Afrique kɔnɔna na juge a ka fasiri don kunnafoni tun b'an bolokɔrɔ n'a bɔra ɲɛmaaso la nin ye dan sigilen o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka fo yanni an bɛ an kɔ don ɲɔgɔn na Wari Tarawele nin ye laseli damadɔ ye an bɛ o kɔnɔ kuma da bɛɛ lajɛlen kulo ka lajɛ belebeleba n'o ye association radio jɛgafɔ kanubaw n'o sigilen bɛ Faransi Wari Tarawele sibiri nata marisi kalo tile 12 nɛgɛ kaɲa 20 waati n'o ye 12 heures ye o kuma Lamini Jara fɛ yen o kuma ko bɛɛ lajɛlen welelen bɛ lajɛ belebeleba la min ma ɲi ka fɔ maa si kɔ Lamini Jara bɛ 23 rue chemin vert 93 000 Bobigny o kuma n'a filɛ nin ye métro terminus kɛrɛfɛ ligne 5 Bobigny o kuma Pablo Picasso o kuma n'an sera fɔcogo la Pablo Picasso o kuma Lamini Jara bɛ yen Wari Tarawele o kuma ko bɛɛ lajɛlen welelen don maa minnu bɛ Faransi a ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye association radio jɛgafɔ kanubaw a kuma min kɔni ye welewelekan da ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma lajɛ bonya n'a nafa kama jɛnti kɛ ni maa si toli ye kɔ o kuma min ye vice président ye association vice président n'o ye Tijani Mariko ye ale ka tigɛnɔbila don ayiwa Bɔkari o kuma waati korona nka min ye kɔrɔfɔ min an b'o da o kan an tɛ se k'an tɛ ɲinɛ maa dɔw de b'u ka baara bila jɛmu in k'a daminɛ fo ka taa kuncɛ u bɛ anw lamɛn o dɔ bɛ tali kɛ boutique électronique de la nation ɲɛmaaba la Umar Dia a n'a badenw an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka taa se Cheikhna Gawusu Jara ma a n'a furumuso Asan Tarawele u filɛ nin ye Kalabankɔrɔ Kulubilenni kulu sanfɛla la min ye Abdurahmane Esa Nogo ye chargé de projet don Ageroute la a fana bɛ jɛmu in a b'a lamɛn an b'a fo min ye Mahamudu Dumiya ye Imam Mahamudu Diko o ka chauffeur don an b'a fana fo Tijani Sako Abdusalamu Warmɛ ka taa se an kujo Lig Togoma ani Amadu Togola Couture an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo ayiwa Bɔkari an ni galabu tɛ ɲɔgɔn na sabu jɛnatigɛ yɛrɛ ye nin taaɲɛ min kɔ ye Bɔkari galabu tɛ ɲɔgɔn na maaw k'a dɔn baara yɛrɛ taabolo la o kuma min ye an fanicinin ye ayiwa n'o ye Michel Jabate ale ye diɲɛ to Wari Tarawele jɛnaja baaraw mana boloda ka bɛn ni waati min ye an b'o bɛɛ lajɛlen fɔ lamɛnbaaw ye sabu jɛnatigɛ yɛrɛ nin ye galabu tɛ ten o kuma bɛɛ lajɛlen k'a faamu an bɛ bi ta bila yan an bɛ Jakite ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la Wari Tarawele Bɔ Jabate anw de ye bi kunnafoni lase aw ma sisan an bɛ wuli k'an sigiyɔrɔ di Burapele ale ni Sidi ma ni Ala ni kira sɔnna ma sini araba an bɛ se kɛnɛ kɔnɔ tuguni min b'a sɔrɔ sini kibaruya la an b'o da bɛɛ lajɛlen tulo ka ladiriya la an b'a fɔ sa a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa salam